A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Amala fo kala barkada, akila fo kachila barkada. Ngwa ma ngum mo be mo la. Olu ti nyabo na profede. Olu nyabo mi fe. Oli kenya. Ano se ka furu muso nyuma soro chodi. Muso be muso la, olu makote na furu labi. Olu makobe mina. Kenya ano be se ka furu muso furu cha nyuma soro chodi. Bari ma che bari muso. Madi ma gboro la. Gboro jumana, gboro kuru woron fla la. A kuru woron fla juma, me kanami. Allah kama kanami. Niku kana nimi. Ibe niku kana nimi. Furuko le gbere ali kano. Dengo le gbere ali kano. Beko juga le kakano. Beko juga le bikan. Iwe mako miso de la kafuru. Nyate sorolama na iprala wati kan nyate sorama akobe gbura o ile makobe chedola ne furu wati sera abe commencer ka dire amakoti la nyate soro furu yire mali tadi ne cheka bla kuna wati na ko imprala ka mariage ke na mana be cheka fa ndama abina be même la abe décourager ko do be do sengro ko cheka boy to jabaru masala usaz mairiti me kuma kan parce que nya kan kalon me kuma kan parce que nya lon femino me kuma kan ka lon ka fo niya ta ka ke itina mo shi lo le ba mo ngole bla ka ala na chilai parce que c'était Ousaz Maritigi anu be jonjuru mo tawle o le koson anya chestir ala darika ka dun ka chestir loni re kranka pour que bébé se ka nafa ka lafia an se ka mo somo mais ni son lonna niya ke itina o braji kama ani kramo famu wonkara ani famu yenkara o braji kama an bébé lafia ka dosra ko na me fefe bina ta kala jabi dola barba che ba mamso bela ti la kan fiya ko ka gbere ko muso ko na ka ka gbere ko che ko no ka ka gbere ni ya décider ko fu be kenya te sura ni ya décider ko na muso ta kenya sura ma ni ya décider ko be do furu buna ko na be na ben manga be na ben ko do ko ta ka bu ka pewu ngu ba gboro fle donc o triki bro donc o gboro ale le beni donc o triki donc o gboro ale le beni il y a triki na tenen ala kamade triki ni kuru woron fla san logo là-bas ni triki ni kuru woron fla san logo là ibe muso demi ko be chede mi ko ayoro ko konya ka gbere kanu gbere anana no ni ay prela fru kan nyate sura na prela fru nyate sura mano ala kama goro ni kuru woron fla ta akuru woron fla ta ni kama de ikana dogre kede ijija triki kuru woron fla nyini ay hakatu ni yoro la ibani fa ibange chugamina akuru woron fla sura ni ko fe ibe drakula nyini dona ebona meni mabon soro iba halay hagato ibani fly fa euro chugamna ibi yire ko chugala te juste ki isi akuru woron fla sans fait ni isi akuru woron fla sans fait asaraka gboro ni ba saraka doko triki bro akuru woron fla nyini ni isi la sans fait ka saraka bila ni asaraka muso mi kama furu kama labo noy bila ni asaraka chemi kama furu ko labo noy ni asaraka ko furu temuru ko ka furu bonadima isi ma kunate de ka saraka ni kofe ni klara ibado ni klara dola kaba ibe fanido afala nye furu sutra fanido ala nye furu sutra fanido ala nye fagesa ko aka furu sutra nyo fanido ibe ne sigitaka ni triki bron sigitaka ka tobi namona am kana mine ni nimi ibe gine musotola ko atita ide kana nimi de ibe ni leku ako su woron fla tere woron fla iteba ni kola a muso to le kibaro bna na yirala ni muso do ti bro I muso ko do gbedala ka fa muso ko gbedala ile etrike kururon flabo a kururon flabo no ko fede iba kururon flabo iba ni fa e wuro chuamina giketi ka ti si akuna bongo no ka saraka ni ko fe iba do dra ko ni bana dula ka fani do ka fa la funem de ne bangala ne ma furu soroba u ba la ni ne ka furu sa ni muso ma sa furu besa ala ni wen ni muso ni nga muso mi ta après muso to bi ta kan toyi we ala ni nga chem so ni chem ma sa furu besa ala ni nga siga cheche gunte nya soro fulima ala ma fe me furu bona furu sutra fa ni ngodo ala here sutra fa ni ngado ima ko ne go ko ka iba ko ka do adoni ko fe de atobi yakko suro vla te ron vla iteba ni ko la suro vla te ron vla kona triki kuru woron vla ile teba ni le ko la suro vla te ron vla kono ki to fruko hamimina na la mota kabuga iteba ni ko la suro vla te ron vla kona ki to cheko hamimina o yini ba ka ku chembi furu ki to hamimina na la mo hamita ka boy ibe boda soro ka here soro kono triki boro le boke triki ka sirika akuru kuru woron vla
a kurun fila sɔrɔ nu kɔfɛ i ni bɛ cɛ min kan k'a bɛ furu ɲatɛ sɔrɔ la ma a don n'a tɔgɔ ye mais i b'i yɛrɛ déshabiller i bɛ sigi a kunna k'a saraka i b'a dɔn n'i bana dɔn e fa ni don i bɛ kuma n'a tɔgɔ ye ka fa dɔgɔla don n'i kilala tuguni ni cɛ de bɛ même chose i b'a kɛ tan de n'i ye nin ko surun fila tɔrɔ fila i kɛra adamaden sugu o sugu ye n'ala ma furu latigɛ ala bɛ furu d'i ma n'a tun dimi kɔ ko furu tɛ sɔrɔ ala bɛ furu d'i ma est ce que n ko Usain ma k'i bɛ furu d'i ma ne tɛ se ka furu ma dɛ ala bɛ furu d'i ma parce que n ye fɛn min kalan o de ye yiri ye k'a kalan k'a kɛ ka lɔn ne t'a d'i ma ni ne m'a kɛ ne t'a fili ba ne t'a ko tant que ne m'a kɛ est ce que a faamuna tiriki kuru 7 de b'o kɛ inshallah o kɛla furu sugu o sugu ye ala b'o d'i ma mais cɛ o cɛ bɛna kɛ muso minnu bɛna kɛ ala y'a jaabi don a la a ye dugawu kɛ Usain Boumadi n'a a ka famille n'a ka caméraman bɛɛ lajɛlen ka si ni kɛnɛ b'a la ko d'an bɛɛ lajɛlen ma an bɛ fayida min dila an tɛ lɔ an tagatɔ lo inshallah mais nin waati in na n bɛ dalwa nin waati in na inshallah n'ala sɔnna ma an bɛ dalwa janjo la n'ala tila ka diya ye fɛn fɛn mako b'an na dalwa mara la n'i sera dalwa ɲininka kɛ ko i m'a boni fila n'o ka jibilen yɛrɛ la kaban inshallah i bɛ na ye jibilen na n'ala tila ka diya ye faamuya ko ala k'o d'a ma ala y'a sutura ban lan kan ala y'a jaabi da bɛɛ lajɛlen na ayi salamu aleykum k'ani b'a cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen